An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye mɛ kalo tile fila min ye san 2024 ye kibaruya minnu b'an bolo sɔgɔmada wulada in na sa min y'an ka wolomasiri tabaw ye olu kɔni b'u ka wuli ka jɔ la cogo min u b'a la ten nara mara la bamanciwale kɛbaw caman kɔni bɔnɛna u ni na yen wolomasiri tabaw kɛlɛkɛminan caman u y'o sɔrɔ an na o da aw tulo kan Iyad Agali ale ni Amadu Kufa an ka sɛgɛsɛgɛliw ni an ye tɔngɔli minnu kɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye bamanciwale kɛba MNLA maaw ye sa n'olu ko k'u bɛ tɔgɔ kura da u yɛrɛ la u ko k'u tɛ se ka tugu u kɔ dɛ ko fo n'a y'a sɔrɔ u bɛna sujuru bi Al-Qaida ye ko drapeau finman in o dɔrɔn de bɛ se ka yɛlɛ sanfɛ kɔni ko nɔn tɛ k'olu tɛna jɛn n'a ye maa ka kulu wɛrɛ sigi sen kan tuguni Algérie ko kabi Mali ye wulikajɔ kɛ k'a ka yɔrɔw sigi sen kan sa bingaliw ni ko caman olu bɛ ka ɲɛ sɔrɔ Algérikaw fɛ yen Senegal jamanakuntigi ko ni président bɛ taa dugu la ani n'a bɛ na pɔnpɔrɔlɔnpɔn min bɛ kɛ ani ka ministres fara ɲɔgɔn kan k'ale yafar'o jama ma ale na taa dugu la ten ale na segin ten o wɔlɔfɔ kelenw fana fɛ yen sɛgɛsɛgɛli kura ka se ka baarakɛlaw dɔn n'u bɛ baara kɛ n'u tɛ baara kɛ ministre min bɛ baara ko kunna ale ye fɛɛrɛ kura sigi Ghana a san 150 ye nin ye Ghana masakɛminɛn minnu kun suyana ka taa Anglais fɛ yen olu dɔw segira ka na 32 yaasa maaw ka se ka u ɲɛ d'a kan k'u bɛna kalo 3 kɛ o la u bɛ tila ka segin u nɔ na tuguni ka taa Anglais kelenw fɛ yen Segukaw fɛ yen jɔnya kɛlɛ o baara sigira sen kan tile 3 yaasa min ye jɔnya ye alimaminakaw dugutigilakaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u sen don a la cogo min 1er mai ale ɲɛnɛmayara Tɔnbɔkutu kɔnɔna na sifinw fɛ cogo min na an na o da aw tulo kan Katikaw fana fɛ yen chauffeur k'olu ni 1er mai kɔni janyana sabula olu bɛ gɛlɛya min na Kati kɔnɔna na ani fɛɛrɛ min b'u bolo Dawuda Konate ale ye chauffeur ye Kati ale an n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale mana min fɔ wulada in na an bɛna olu da aw tulo kan yaasa ka se ka kibaruya in lamɛn k'aw t'aw sigiyɔrɔ la sa Amara Nu Keyita ale bɛ yan ka kibaruyaw da aw ma aw balimakɛ a n'aw denkɛ Kasim Tarawele an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min 1er mai ɲɛnajɛw ale kɛra Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ sa sifin jɛkulu min bɛ yen n'olu ka wulikajɔ kɛlen don ko ka Asimi Goyita ale hakilinaw k'olu sinsin Tumutu kɔnɔna na olu kɔni taara se denmisɛnnin 2 ma denmisɛnnin 2 minnu n'olu bɛ baara la bi Tumutu kɔnɔna na n'olu yɛrɛ bolo u ye misali ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye yɔrɔ fɔlɔ min n'u taar'o lajɛ o bɛ maa min tɔgɔ la sa o tɔgɔ ye ko Umar Ja ni ale bɛ wele ko Baru ale bɛ baara min kɛ sa o ye a fɔ Sidi Yatara ale ka yɔrɔ n'o ye Efrata ye maa 10 de bɛ ale bolo olu kɔni bɛ safinɛ ji safinɛ kisɛma safinɛ yɛrɛ k'a k'a sugu bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka sow ko k'u jɛ u taara olu lajɛ jɛkulu min ni o ye sifinnakaw ye sa u y'a yira k'a fɔ k'u taara yɔrɔ 2nan min lajɛ o bɛ maa bolo n'o o ye Nuru Agro Business ye o ɲɛmaa o ye Abdramane Aidara ye taari 3 ani 7 o de bɛ ale bolo a bɛ ka baara min k'o la sa Amara zɛrɛ Tɔnbɔkutu melon guan karɔti i hakili tɛ fɛn o fɛn na sa ale ni lemurukumuni ni lemurubaw k'olu bɛɛ lajɛlen sɛnɛyɔrɔ bɛ maa min bolo Tumutu ni waati in na sa o ye Abdramane Aidara ye ale ka yɔrɔ yɛrɛ tɔgɔ ye ko Nuru Agro Business denmisɛnnin naka ninnu minnu ko k'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don sa Asimi ka hakilinaw la tɔbɔtɔli ma k'olu ka 1er mai kɛra ka taa ninnu baarakɛyɔrɔ lajɛ minnu bɛ safinɛ dilan k'a bayɛlɛma k'a kɛ sugu bɛɛ lajɛlen ye ani nin denmisɛnnin minnu bɛ sɛnɛ forola sɛnɛw la Tɔnbɔkutu ale yɛrɛ kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa ko a nun donnen kun don maa min fɛ sa u ka président national ba n'o ye Ibrahima Boyina Ajawa ko ye n'u b'a wele ko Ibe ko ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan énergie k'a y'a ka degun dɔw dɔn han maa maa bɛ yen ne bɛ courant suɲɛ k'i labɛn dɛ fɛɛrɛ sɔrɔla énergie fɛ sisan ni branchement bɛ yɔrɔ min na machine b'u bolo n'u y'a da ligne na u b'a dɔn k'a fɔ k'e tɛ wari sara k'u nalen don n'o ye dɛ a wulikajɔ n'a baaraw k'olu bɛna daminɛ yɔrɔ minnu bɛna ta k'a daminɛ i b'olu dɔn kɛrɛfɛ kinw ne m'aw ka yɔrɔ fɔ dɛ dɔw ko kɛrɛfɛ kinw n'i bɛ Sosorobugu kɔni courant b'e bolo i y'a ta yɔrɔ min n'o kɔni fɔ sa o n'u bɔr'o la Amara a bɛ bali la dɛ ko faso ka cakɛdaw yɛrɛ fana courant bɛ suɲɛ dɛ
maa caman bɛ kuran suɲɛ faso ka cakɛdaw fana na o mana bɔ yen yɔrɔ sabanan min bɛna nataw fɛ o ye sugu kɔnɔnaw ye fɔlɔ kɔni o ye kɛrɛfɛ kinw ye sabula maa caman bɛ yen i b'a dɔn nin donna min senfɛ hôpital di Mali Gabriel Touré ani Luxembourg u tun ye olu bila ligne spéciale ka yaasa kuran kana tigɛ u fɛ yen ale énergie kelen baarakɛlaw dɛ olu de taara kuran maa dɔw ka ligne sigi o fana kan comme sisan n'o y'a sɔrɔ u tun ye misali do quoi u ye janni kɛ priorité ye quoi k'anw bila ligne priorité kan sisan énergie yɛrɛ nana ka na kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw fana installer a la donc o de senfɛ o sɛgɛsɛgɛli u y'a dɔn nka a mɛnna directeur ma tɛmɛ énergie la min t'a dɔn ko kuran suɲɛ parallèle k'a bɛ yen nka min barika ka bon a la kosɛbɛ o ye kɛrɛfɛ kinw ye sabula kɛmɛ kɛmɛ sara la ko 50 o bɛ bɔ olu yɔrɔw la faso ka cakɛda minnu fana ka surun yɔrɔw la i n'a fɔ mairilakaw ka taa se polisilakaw ni fɛnw ma ko kuran bɛ suɲɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ɲin'a ma u ka yɔrɔw la fɛɛrɛ bɛna tigɛ sa ka se ka dan sigi nin bɛɛ la baara in kɔni bɛna daminɛ don min m'o fɔ dɛ nka o kɔni ko wulikajɔ bɛna kɛ ko yaasa maa minnu bɛ kuran sara olu ka se ka kuran sɔrɔ sabu mun na kɔlɔsira kuran barikama o tɛ se maaw ma baisse de tension dɛ nin de y'a kun ye ɔ énergie o ko bɛ senna tuma min na n y'a dɔn k'a fɔ o ka ko in kiiriko fana bɛ senna hali bi ko cour suprême mɔgɔw olu ye jagokɛla dɔ wɛrɛ minɛ tuguni k'o fana bila ka taa kasobonba la min mana b'o la premier mai hukumu kɔnɔna na Amara Katikaw fɛ yen maa minnu bɛ mɔbilibaw boli n'o ye transporteurs ye olu caman mana défilé la olu ma défilé ye olu kɔni tora u sigiyɔrɔw la degun min bɛ olu kan u y'o fɔ sabula u y'a jira k'a fɔ ko baarakɛlaw ka don do nka olu ka baara o tɛ se ka jɔ cogoya si la yaasa minɛnw bɛ se ka na cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na an ka jɛ ka Dawuda Konate lamɛn ale ye donibatala ye ka bɔ Dakar ka na Katikaw olu fɛ yen. Yarɔ an ye mɔbili baarakɛlaw ye vraiment Kasimu ko dɔ bɛ ka kɛ an ka siran kan yan vraiment a bɛ k'an degun dɔɔni an tun b'a fɛ ka kuma lase an ka ɲɛmɔgɔw ma n'o y'an ka syndicat ye awa élevu kɔni ka bɔ Dakar Sénégal ka na ou bien jamana ninnu na ka na heure kɔni de b'an donni na ka taga dugu kɔnɔ o ye tiɲɛ ye mais Kasimu min b'an degun polisi cɛkɔrɔba 2 de ye Kati yan u kɛn bɛ ka taa Bureni poste dɔ jagoya créer enquête grève ni i nana dɔrɔn i b'a ye poste yɛrɛ a t'i yɛrɛ a bɛ fɔ enquête ɲɛgɛnna la wo dɔ kɔnɔ yen plaquine dɔ ganga ye ko poste contrôle o bɛ mun kɛ n'i ka mobili hali n'u nana sɔgɔmada fɛ u bɛ yala goudron na la ka taa n'o y'a sɔrɔ min ka mobili cannen bɛ sira kan hali sira kan fɛngɛ la u bɛna u b'u ka kaye minɛ e dusu kasilen don i ka mobili yɛrɛ dilanni la i b'i dalen b'o kan u bɛna ko kaye o kaye e b'o ta k'o d'u ma o fana tɛ sɔrɔ n'i ma wari bɔ mobili can ye mɔgɔ nɔ yan a yɛrɛ min da sɔrɔkɛ yɛrɛ kan ala de b'a dɔn o fɔlɔ ye u b'i yala goudron kɛrɛfɛ ka taga mɔbili e jɔlen bɛ n'u ye jɔlen par exemple tari ta tɛgɛ ma sisan i bɛ jɔ i bɛ ka mobili bɛ enquête la u bɛ taa k'i kɛ kaye d'u ma nin cɛkɔrɔba nin 2 de bɛ yala la nin de la Kati yan bon vraiment an tun b'a fɛ k'a kuma lase an ka syndicat ma n'a y'a sɔrɔ nin ye sariya ye basi la u ka fɛn fɔ an ye an ka min faamu quoi mais ninnu tɛ se ka taa kɛ don o don ne dun cɛkɔrɔbaw de don an si ka kɔrɔ ninnu cɛkɔrɔba an faw de don est ce que a bɛ kɛ kuma sugu dɔ f'u ma i bɛna insisté cogo o cogo k'i bɛ sira kan u ka jɔyɔrɔ dɔ yɛrɛ la an fana bɛ se ka taa jɔyɔrɔ min na parce que e bɛ se ka bɔ péage kɔfɛ sisan yarɔ an kɔni ta ye péage kɔfɛ la an bɛ jɔ yen ni an ye sira woni dɔ sɔrɔ an b'an da yen fɔlɔ yanni heure ka se awa ni heure sera ka sɔrɔ e bɛ sira la i bɛ ka continuer tu es obligé ka jɔ yɔrɔ dɔ la yanni i kɛla bila bon olu yɛrɛ tana ye jɔli ye yɔrɔ dɔ la n'u nana jɔlen sɔrɔ u bɛ siyale hali mobili bin caman bɛ kɛ enquête yɔrɔ la hali sisan olu ka mobili dɔ binna batiri dɔ kan yen ko machine kɔfɛ mais a bɛɛ sɔrɔla i seere de kan goudron dɔ bolo ka jan fo ka dama tɛmɛ bon n'a fɔra nin remorque chargelen plus de combien de tonnes i y'a ye ko o kɛla 2 jours après 3 jours après i b'a ye ko mobili bɛ yen nɔ a bɛ kɛ 2 jours après 3 jours après i b'a ye ko mobili bɛ yen nɔ a bɛ kɛ 4 jours après
ko ka ti shiri buron da wuli jamja na cogo dɔ la waati bɛɛ b'a mɛ duntigiw mɔbili bɛ kasara duntigiw fana bɛ kasara sɔrɔ parce que ni mɔbili binna a bɛ kɛ tiɲɛni han bon du bɛ siran ala ni u yɛrɛ ɲɛ olu bɛ mɔbili sen jigin fo ka taa mɔbili bɔ ka bin bon vraiment nin ye ko ye ko min cɛ ka jugu quoi u bɛ kuma an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ni ninnu ka nin poste min n'a tɛ fɛn na yɔrɔ la yen a kun mana kɛ ko ka mɔbili bɔ sira kan yen a kun t'o ye bi dɛ a wari minɛ de ka ca n'a baara ye parce que u bɛna dɔrɔn u bɛ ka kaye minɛ ka taa n'a ye e dun tɛ taa ka kaye nɔfɛ n'i ma wari bɔ ka d'u ma kaye bɛna kun mun ye bɔ sira kan o kɛ bɛn tiɲɛ ma kaye bɛna kun mun ye han bon n'i ka mɔbili tiɲɛna fana i seko tɛ o n'a fɔra k'e ka kaye fana bɛna minɛ la u fana waleya kelen na i dusu kasilen i ka mɔbili labɛnni na awa u bɛna k'e ka kaye di ko parce que i ka mɔbili jɔ n bɛ sira kan e dun seko tɛ vraiment ni fɛn minnu cɛ ka don n kɔni ko ma a kuma lase ma n bɛɛ ye sirako problème de sira de t'an fɛ yan ni sira t'an fɛ yan a fɔ ɲɛmɔgɔw ye an k'a faamuya ni ɲɔgɔn cɛ yan ni sirako ka ɲɛ sɔrɔ sira tɛ yen ni sira tɛ yen jɔyɔrɔ tɛ yen e bɛ jɔ min parking tɛ yen parking vide tɛ yen parking charge tɛ yen an tɛ fɛ jamana ninnu caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ parking charge bɛ yen parking vide bɛ yen ni charge i bɛ taa jɔ a bɛ yan filɛ ni charge i bɛ taa jɔ parking charge la yanni a ka papier ko kɛ ɲɛnabɔ hali n'o 400 chaque camion ou bien joli hali 500 i b'o sara olu de parking kɔnɔ k'i jɔ waati min na ni a ka papier bɔra u nana ka na papier bɔ ka d'a ma i bɛna don i ka mɔbili kɔnɔ i b'i ka parking wari sara i bɛ bɔ bon parking vide fana bɛ yen i bɛ jɔ yanni awa chargement kɛ sen ma i bɛ yanni i taga waati cɛ i bɛna taa min na y'a ye mais o bɛɛ la e bɛ se k'a fɔ munna i ma don parking kɔnɔ o t'anw fɛ yan parking tɛ yen an bɛ jɔ ayiwa ko parking tɛ yen jɔyɔrɔ tɛ yen wa fana min ye polisiw ye olu fana bɛ wari minɛ u la mali ni banque mondiale olu tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ministre sanu ale ye kɔmasegi baara kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye wari min dira mali ma amara a bɛ taa se dollar wari miliyɔn 120 o de dira an ma a bɛ bɛn sefa la miliyari 70 ani buruburu 8 ma a kɛ kun ye an ka se ka an yɛrɛ boloma dɛmɛ ani fana min y'an ka kuranko ye ka se ka o ɲɛnabɔ ministre sanu ale kɔni segira ka na a ye kɔmasegi min kɛ o ye nin ye ɲafungekaw fɛ yen olu kɔni ka baki an y'o fɔ bɛɛ lajɛlen na baki min bɛ ba tigɛ o tiɲɛna pewu baki yɛrɛ bolibagaw 3 ko olu bɛ bolola bamanciwale kɛbaw fɛ nin y'a tile 2 ye sa baki in kɔni a dalen n'o ye ten a tɛ se ka mako foyi ɲɛ denmisɛnw olu de bɛ ka don a kɔnɔ k'u fotow ta ni a ye maliyɛn minnu bɛ faransikaw fɛ yen n'olu kɛlen don ka jɛkulu fara ɲɔgɔn kan sa ko diaspora concertation u ko n'ala sɔnna ma sibiri nata nin kalo in tile 4 u bɛna forum ba sigi sen kan jɛkulu fɛn fɛn bɛ maliyɛnw tɔgɔla faransikaw fɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen welelen don Paris Bourse du Travail la nɛgɛ kanɲɛ 13 n'o ye 13h ye France heure ko bɛɛ lajɛlen welelen don ko jatikɛ ni maa si tolen kɔfɛ diaspora concertation ko a bɛna baro in sigi maliyɛnw ka degun u ka kunnasiri u yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ minnu tigɛ yaasa ka se ka hakilila yira kɛ gouvernement na n'u bɛnna min kan u y'a yira k'a fɔ ko bɛna taa yira jamana ɲɛmɔgɔw la yaasa degun min bɛ olu yɛrɛ kan a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min papier ko b'o la taa ni ka segin ko b'o la suko b'o la fɛn o fɛn n'o bɛ maliyɛnw kun ka yen faransi kɔnɔna na sa u kɔni y'a yira k'a fɔ ko diaspora concertation kɔni sigikun ye o ye sabula u y'a ye k'a fɔ olu miirinaw u hakilinaw olu ka lase jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka gɛlɛn kosɛbɛ o la u ye nin jɔyɔrɔ in sigi sen kan sa sibiri don faransikaw ka Bourse du Travail la n'o ye Paris Bourse du Travail ye jɛrɛ in ale bɛna kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka y'a kɛnɛ ka faransi ale kɔnɔna na wɔlɔfɔw ka jamanakuntigi n'o ye Basiru Jomari Jakar Fayi ye ale kɔni ko protocole min bɛ kɛ ni a bɛ taa dugu la ka na ni ministres ni jamana yɔrɔw lasigiden minnu b'an fɛ yen ani ka finitigilakaw bɔ k'ale kunbɛn n'a nana ka bɔ dugutaga la ko k'o ko dabila ko sabula ale bolo a b'a to maaw tɛ baara kɛ ni jamanakuntigi bɛna k'o fana y'a damana makama de ye i bɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen dulonnen ye ni ministre y'i kɔ don a nɔfɛmaw b'u kɔ don directeur b'u kɔ don o y'o don baara bannen ye pewu ko yaasa u ka se ka bɔ a la pewu ko ale kɔni b'a ɲini sa u ka jamana ɲɛmaaw fɛ an'u ka protocole maaw ale Jomayi Fayi ale kɔni jɛra o kɔ koyi n'a taara dugu la n'a nana ko a ka to yen ten a don kabini a sigira fanga la a taara Moritanikaw fɛ yen
a bɔra ye ka taa Gambi Guinée Bissau a y'o fana kɛ wa k'a segilen ka bɔ nin bɛɛ la fana k'a ko a ma se maaw ka u ka baara bila koyi ko nin ko in ko nin kɛlen no bi kuma ye bi Dakar kɔnɔna na sabula président yɛrɛ kunbɛli Amara ko don dɔ la ko bɛ baara yɛrɛ tiɲɛ koyi parce que palais ale ni aéroport cɛ ko ni président ko k'a bɛ se ka tɛmɛ k'o ye ko ɲɛnamaba ye nka a ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni lakana a ka n'o bɔ a la dɛ président ye président de ye wɔlɔfɔw fɛ yen u ka baarakɛlaw ka minisiriso ale ye nana ni machine dɔ ye machine min a y'o sigi a yɛrɛ ka minisiriso kɔnɔ maa maa bɛ baara kɛ ale yɛrɛ ka minisiriso la i dontɔ i b'i bolo da i bɔtɔ i b'i bolo da n'i bɛ taa ci la i b'i bolo da n'i bɛ segin ka na i b'i bolo da k'a bɛ k'a kɛ k'a lajɛ fɔlɔ ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la maaw bɛ na fɔlɔ wa maaw bɛ baara yɛrɛ minisiriso yɛrɛ mɔgɔw bɛ baara kɛ fɔlɔ wa k'o kɛlen bi Senegalikaw fɛ yen a na kɛ nin ko in fana kuma cayalen don sabula maa caman bɛ yen n'olu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o y'olu ka baara jiginnen olu tɛna tuguni fo sini sɔgɔma dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu b'u sulusala ka t'u ka ci bɛɛ ɲɛnabɔ dugu kɔnɔ wula fɛ dɔrɔn ka na n'u nana papiye mun sɔrɔ u b'o signé ka taa n'u yɛrɛ ye ko o ka bɔ ko la nin kɔni ye ka ɲɛbila baara de kɛ fɔlɔ ko n'o tɛ k'a sigitɔ don wɔlɔfɔw ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na faso ka cakɛdaw bɛɛ lajɛlen na Nizeriyakaw fɛ yen Nizeriya min ye farafinna belebele ye ko bi ko tajiko dɛsɛ bɛ yen Amara pétrole min bɔ Nizeriya tajiko dɛsɛ ka kɛ Nizeriya u ko k'a bɛ faamu sabula bamanci wale ni ka wale kɛbaw olu kɛlen don ka sira caman tigɛ pétrole bɔyɔrɔw tun bɛ tali min kɛ ka na n'u ye dugu kɔnɔ nɔgɔya la o degun bɛ yen Nizeriya dun fana bɛ labɛn fana na yaasa min ye ka se ka kɛnɛw fura ka baaraw kɛ ko wa ko fana ko min ye taji yɛrɛ ye u ka dugubaw kɔnɔna na ko a sɔngɔ gɛlɛyalen don bi maaw ko min y'a ko la juguman yɔrɔ ye Nizeriya dun ye jamana ye se bɛ a ye fɛnw bɛ a ye nka jateminɛlikɛlaw ko Nizeriya ye diɲɛ yɛrɛ misali de ye mɔgɔw bɛ yen fantanya bɛ ɲini ka n'olu faga ko mɔgɔw bɛ yen n'olu ka nafolo fana ka ca fo k'a dama tɛmɛ ko o bɛ jamana min kɔnɔ a ka gɛlɛn bɛɛ lajɛlen k'i sago sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na o ye Jabaru masa yɛrɛ ka dali kɛcogo ye Ganakaw fɛ yen min ye waati min na Anglɛw olu kɔni taara colonisation na olu fɛ n'o ye Britanniques ye a san 150 ye nin ye masakɛ minan fɛn fɛn bɛ Ashantiw fɛ yen sa ale ye Kumasi kɔnɔna na k'u y'o bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'o ɲumanw bɛɛ lajɛlen ye san 150 tɛmɛnen kɔfɛ Ashantiw yɛrɛ ka minanw u ka masakɛw masiriw ni fɛnw ko u nana n'olu ye min ye bɛnkan dɔ o sɔrɔla Anglɛw ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ musée fɛ n'o ye Victoria Albert Museum ye via ka bɔ British ale ni Ashanti Musée de Kumasi k'u nana ni minan 32 ye ko f'i ka jama firitɔ ye ko ka taa lajɛ masakɛ ka fugulanba ye n'o ye Gana masakɛ ye ka taa s'a masiri minanw tɔw ma bamuru ni baara kɛcogo ni kurun ni kuranw ni fɛnw ni baara bɛ kɛ ni mun ye nɛgɛ bɛ bɔ cogo min ko nin bɛɛ lajɛlen maaw nana ka n'a lajɛ ko nka ko kalo 3 don dɛ k'u bɛ segin ka t'u nɔ na Anglɛw fɛ ko bɛnkan de sɛbɛnnen don wa gouvernement a tɛ se k'i tora a ka fana sabula musée filaw a tɛmɛna olu de ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement dadon yɔrɔ tɛ a kuma na RDC kɔnɔna na min ye olu fana ka MINUSMA ye kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ Kivu n'o y'u ka dugu dɔ ye o worodugu yan fan fɛ a n'u ka jamana kɛɲɛkan yan fan fɛ ko min ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen sa n'olu ye casque bleus ye k'u bɛ ka waa wɛrɛ k'a yira la k'a fɔ k'u fana kan k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka ban pewu yanni nin kalo in san banni cɛ u ka bɔ min ye dugu in kɔnɔna na pewu Amara lamɛrikɛnw fɛ yen aw ka cɛ b'a sɔn hali bi koyi Donald Trump ko a ka kiiri bɛ sen na n'a bɔra kiiri tigɛyɔrɔ waati min na u b'a fɔ ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɔ yen a bɛ taa a ka cɛbɔya baara kɛ n'o ye a ka campagne ye o de la sa u ka dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Wisconsin ko yen ne baari ta tɛna na nɔgɔya ani Joe Biden ni ɲɔgɔn cɛ koyi o de la o don ko kiiri ɲɔngirilen nɛgɛ kanɲɛ 22 fɛ yen k'a donna a yɛrɛ tɔgɔla pankuru kɔnɔ k'i kunda o dugu in kan koyi ko ka taa ka t'i ɲɛ da fɛnw kan ka taa maaw kuma ɲɔgɔnya ko dɔ yɛrɛ bɛ yen k'a y'olu kɛ Michigan olu fɛ yen a y'a ka yɛrɛfɔ n'a ka cɛbɔ baara kɛ k'i to pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ kan ko sabula a kun tɛ se ka mɛn tuguni su kun kɔrɔbayalen don ko min ye Trump ye k'a t'a fɛ ka ko in dabila ko sabula kiiri
o bɛ taa fori yɔrɔ yɔrɔ a n'a fɔ k'a ka musaka min sara k'o labɛnnen na kɛ a bolo a kɔni kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ bi démocrates la sabula ale ye républicains olu ka cɛbɔ ye chef d'état-major Mali wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye kunu mɛ kalo tile fɔlɔ an ka wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ dɔ kɛ Naranfan fɛ o wulikajɔ in y'a to Bamaɲɔgɔn ni Jugawale mɔgɔw olu dogo yɔrɔ dɔ tun bɛ yen u y'o da walo caman b'a k'olu bɔnɛ u ni na moto 6 kɛlɛkɛminɛnw ka taa se u ka arajow ma taliki walikiw lansurukatu anti-char gilet pare-balles AK-47 ale ni munition k'u ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u bolo u ka wo dingɛ in kɔnɔna ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin armée cɛdenw ma u ye nin baara min kɛ ko n'o nalen don ni basigi ye ko kabini Mali sɔrɔdasiw kɔni donna Kidal n'u y'a lamini n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɔni dɛndɛn kɔlɔsilikɛlaw ko Alizerikaw fɛ yen ko bingali bɛ ka caya maafa bɛ ka caya bɔsintigila ko bɛ ka caya ko bɔlɔlɔ siraw fɛ bi ko ni Alizeri yɛrɛ dugu lajɛ groupe WhatsApp ba minnu bɛ u bolo u bɛ baro kɛ yɔrɔ min na ko waati ni waati maaw bɛ bingaliw yira bingali minnu bɛ ka kɛ dansigi ye u la u y'a yira k'a fɔ ko ni nin ko in tora sen na ko jamana ko fɔ a ka fɛɛrɛ ɲini a la Bamanciwale ni Jugawale kɛbaa ɲɛmaa minnu fana bɛ Alizerikaw fɛ yen n'o ye Iyad Agali ni Amadu Kufa ye ko olu kɔni ni MNLA maaw n'olu ɲɛmaa bɛ Bilal Aksheri bolo n'u b'a fɛ k'u tɔgɔ falen ka na tuguni ko ka se ka kɛlɛ kurakuraya k'u taara ka taa yamaruya ɲini Iyad Agali fɛ a ko ayi dɛ jɛkulu tɛ se ka kɛ fila ye n'u kɔni n'olu de bɛ don ɲɔgɔn bolo Al-Qaida u ka sujuru bi u ye u ka drapeau fiman ta n'u m'o ta k'a b'u hakili lajigi san 2012 min y'u sɔrɔ Gao kɔnɔna na ani min y'u sɔrɔ Teza Waten k'o ɲɔgɔnna k'a tɛ taa k'u da han ko ni kuma ninnu bɛ ka fɔ kuma min yɛrɛ kɛlɛ yɛrɛ guwanen don jɛkulu mɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ kan koyi ko hali bi fan caman fɛ Mali ni Burkina dancɛ la min ye maa ninnu yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw ye u karilen don ɲɔgɔn na ye sɔrɔdasi ni Mali ni Burkina ni Niger sɔrɔdasiw kɔni sigilen don k'u filɛ komi u yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn dasi n'u tilara n'u tɔ tora min ye olu n'u tɔ dafa sabula olu t'a fɛ cogoya si la u ka se ka wuli ka jɔ kɛ Iyad Agali ni Amadu Kufa ko min ye maa masuruna maa minnu bɛ u la olu kɔni ye nin kibaruya ninnu di kibaruya ninnu fɛsɛfɛsɛlen n'u ɲɛɲinini bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye nin kuma ninnu ye k'a bɛ danganiya min na avril kalo in tɛmɛnen tile 5 ko min ye CSP maaw ye olu kɔni tun y'a jira sa k'u bɛna n'u tɔgɔw falen ka taabolo falen k'u ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ n'u y'u kunbɔ ko Mali y'u gosi u bɔra Alizeri fan fɛ u ma se ka ɲɛ sɔrɔ u nana Moritani k'o jugara n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ko wa ko bi k'a tɛ k'u la u ka taa Nizeriya fan fɛ sabula jɛkulu 3 in n'o ye jamana 3 in ye olu ka baaraw bɛ kɛ yen an bɛ segin ka na Segukaw fɛ yen tile 3 baara tun bɛ jɔnya waleya ka Segukaw fɛ yen dara in sen ka labɛn in kɛnɛ ka sa u y'a ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ Kayi Nyoro di Sahel Kita Yelemane maa olu de kɔni nana sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye jɔnya wale in kɔni ye maa 1873 ko olu de ye degun sɔrɔ a la bɛn ni kelenya k'o tɛ se ka sabati cɛfɔ ni kanbɛn k'o tɛ se ka sɔrɔ cogoya si la maanifin yɛrɛ ka adamadenya k'a sɔrɔ dan man kari a la k'o tɛ se ka sɔrɔ o de la tile 3 baara min kɛra Segukaw fɛ yen sa maa 22 min nana alimamiw bɛ a la min ye jɛkulu ɲɛmaaw bɛ a la egiliziw ɲɛmaaw bɛ a la dugutigiw fo ka taa se kabilatigiw ma ko olu bɛɛ lajɛlen nana Segukaw fɛ ani kunnafonidilaw k'u ye baro kɛ baro sigi in senfɛ sa k'u kɔni ko k'u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka min ye jɔnya k'a gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ pewu u ka kow kun cɛli la sa Amara k'u ye laɲini 4 kɛ laɲini fɔlɔ ye min ye sariyakisɛ minnu sigilen don n'o bɛ jɔnya kɛlɛ u ka se ka labato laɲini 2nan min ye diinɛtigiw ni kabilatigiw ye olu ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye min ye a bɛ fɔ min ma ko sensibilisation k'u ka o barika bonya kosɛbɛ wa fana k'u ka dancɛ kɛ esclavage ale ni taabolo kɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni maaw b'a fɔ k'o ye jɔnya wale k'u k'olu bɔ ɲɔgɔn na fɛɛrɛ ka sigi sen kan fana fasodenw ni jamana ɲɛmaaw olu ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma min na jɔnya in a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Segu dugutigi n'o o ye Zumana Dambele ye ale y'a jira k'a fɔ ko jɔnya bɛ se ka kɛlɛ ko ni bɛɛ lajɛlen y'i sen don a la wa u ye laɲini minnu kɛ ni bɛɛ lajɛlen sera k'o labato u kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye sariyakisɛ tali ye k'o dɔrɔn tɛ yiriwali ni cɛfɔ ni kanbɛn k'o kan ka sinsin Brahima Sise n'ale coordinateur national projet DRL ye OIT kɔnɔna Mali la ale kɔni y'o laseli kɛ nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la n'Ala sɔnna ma su in na ani Isa Sise o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ débat politique ale kɛnɛ kan
nɛgɛ kaɲɛ 21 Amara k'i fo k'i waleɲuman dɔn a k'an bɛn nɛgɛ kaɲɛ 21 débat politique ale kɛnɛ kan n y'a dɔn k'i f'i k'o fɔ Ligue des Champions na PSG tun ɲɛna k'olu ni Barça de bɛ ka jouer contre 10 Barça o tun tɛ yen Borussia Dortmund de tun bɛ yen olu kɔni bi don kabini sanga fɔlɔ kɔnɔna na 1-0 ndolantan banna o kan segili o ye mardi nata ye o bɛ kɛ parikaw fɛ yen a na kɛ pari bɛ k'i labɛn k'o kɔnɔ kosɛbɛ su in na Marseille ale fana bɛ jouer Copa la ni min bɔra o la Sina n'olu bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn tulo kan Ala ka nɛgɛ kaɲɛ 21 jira an na